nga foli bi ye e mbega ni video lajɛ ni video na mena ɲɛfɔ ye e bɛ se ka dɔn cogo min na n'a sɔrɔ i bɛ cogo min na n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ adamaden bonya hakɛya ɲuman na ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ u t'a dɔn n'a sɔrɔ u ka bon kojugu walima n'u fasalen don kojugu ni video in kɔnɔna na mena ɲɛfɔ ye o jate in bɛ kɛ cogo min na walasa i ka dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ jalamani de walima n'i ye mɔgɔ belebeleba kojugu de fana ye walasa i ka se k'o dɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi bana caman ma o jate in n'an b'a wele tubabukan na indice de masse corporelle n'o ye farikolo bonya hakɛya dɔnni ye an ka daminɛ indice de masse corporelle ni bamanankan na an b'a wele farikolo bonya hakɛya dɔnni ni caman b'a dɔn IMC la o jate in o kɛli o daminɛna kabini san 1840 wagati a jate in a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan a b'a to e b'a dɔn n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ belebeleba de walima n'i ye mɔgɔ belebeleba kojugu de fana ye walima n'i bonyalen don k'a dama tɛmɛ fana i b'o dɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi bana caman ma walima n'i ye mɔgɔ yɛrɛ fana k'a fɔ k'i fasalen don kojugu i bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn ni jate in ye dɔkitɛriw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ baara kɛ kɛnɛya baarayɔrɔw la olu bɛ baara kɛ ni a ye kosɛbɛ nka e fana bɛ se k'a dɔn walasa i yɛrɛ bɛ se k'i cogoya dɔn walasa bana caman bɛ yen o kana n'i sɔrɔ a jate in n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ cogo min na an bɛ n'o de ɲɛfɔ ye IMC in yɛrɛ n'an b'a wele indice de masse corporelle ale tɛ se ka kɛ fɔ i ka farikolo giriya i k'o dɔn n'an b'a wele poids i k'o dɔn ani fana i k'i janya fana dɔn n'an b'a wele taille tubabukan na n'i y'o fila dɔn a baara bɛ kɛ n'o de ye walasa i ka se k'a dɔn f'i ka indice de masse corporelle in f'i ko o calcul kɛ n'o y'o jate bɔli ye o la i bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ i fasalen don walima n'i ka bon kojugu walasa i ka se k'a dɔn hakɛya min n'i b'a to n'i fasalen don walima n'i ka bon n bɛ na o yira e la e k'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min na n bɛ terrain ci walasa e k'a faamuya nin ye terrain jan ye min ci bon an b'o tila sigiyɔrɔma 6 ɲɔgɔnna ye ok kelen voilà celui-là ça va voilà voilà donc voilà donc n'i y'a lajɛ nin yɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'i ye jate in kɛ n'a sɔrɔ ni e ka IMC n'o ye ka indice de masse corporelle ye IMC voilà donc an bɛ IMC sɛbɛn yan nɔ IMC voilà donc an y'a fɔ farikolo giriya f'i k'o de dɔn fɔlɔ sɔnni i ka nin faamuya farikolo giriya n'o ye poids ye i b'o ta sanfɛ voilà donc i ɲɛ b'a la poids voilà poids en kilogramme voilà en kilogramme voilà donc maintenant il faut au tila janya o ɲɔgɔnna fila la n'an b'a wele taille au carré taille au carré taille au carré ça c'est en mètre taille au carré o bɛ mètre la nin ye farikolo giriya ye i b'o ta nɔ maintenant janya taille au carré o ye janya i janya o ɲɔgɔnna fila ye i bɛna faamuya tagalen ɲɛfɛ o la n'i ye nin jate kɛ ni o jaabi bɛnna min ma n'o jaabi bɛnna min ma i b'a lajɛ ni o jiginna 18 ani 5 jukɔrɔ 18,5 n'o jiginna o jukɔrɔ donc on va ta non voilà si c'est inférieur voilà 18,5 n'a jiginna o jukɔrɔ o ye o b'a yira k'i fasalen don kojugu n'o ye fasa ye n'an b'a wele maigreur donc o b'a yira k'i fasalen don nka ni ka taa 18
14,5 n'o ye 15 ye kana se 24 ani 9 ma o b'a yira k'a fɔ i bɛ poids normal la n'o ye bonya hakɛya normal ye normal ye donc poids normal voilà donc poids normal o ye bonya hakɛya normal ye nka ni y'a jate ni a jaabi bɛnna k'a ta 25 la ka na 20 ka ta 25 la ka na 29 ani 9 na n'o ye 29,9 donc an bɛ wele surpoids o b'a yira k'a fɔ e bɛ ka bonya i bɛ bonya sira kan o kɔrɔ b'a yira k'i hakili to i yɛrɛ la o wagati nka ni a sera 30 ma ka na 30 ani 4 9 na n'o ye 34,9 ye o b'a yira k'a fɔ k'e bonyara n'an b'a wele obésité modérée n'an b'a wele obésité modérée nka ni a taara ni i y'a jate n'a nana se 35 ani 5 ma ka na se 30 ani 9 n'o ye 35 à 39,9 n'a ser'o ma donc o b'a yira k'a fɔ i bonyara kojugu n'an b'a wele obésité sévère n'an b'a wele obésité sévère nka ni a tɛmɛra 40 kan k'a ta 40 na ka yɛlɛ voilà donc n'a cayara n'o ye k'a ta 40 na ka yɛlɛ an b'a wele obésité morbide o b'a yira k'a fɔ e bonyara fo k'a dama tɛmɛ o b'a yira n'a tɛmɛra 40 kan dɔrɔn o b'a yira k'i bonyara fo k'a dama tɛmɛ n'an b'a wele obésité morbide voilà donc ninnu y'a jatew ye i kan ka min faamuya nka i ka dɔn k'a fɔ n'i sera ninnu bonya ninnu wagati ninnu ma kɔlɔlɔ caman bɛ yen nɔ i bɛ se k'o sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na o kɔlɔlɔ o ka ca kosɛbɛ ka d'a kan ni adamaden n'i bonyara a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bana caman bɛ yen nɔ n'o ye bana ye bana minnu kuntagala ka jan i n'a fɔ tension diabète dusukundimi banaw ɲɛnakili degunna banaw sufɛ hali dalen fiɲɛ bɛ se ka tigɛ la ka wagatinin kɛ ka tila ka n'an b'a wele apnée du sommeil a bɛ se ka na ni o banaw ye a bɛ se ka na ni cholestérol fana cayali ye farisogo la kosɛbɛ a bɛ se ka na ni kansɛriw yɛrɛ fana ye ninnu bɛɛ ye bana ye ni bonya kojugu n'a bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen lase i ma o kama e kana sɔn cogo si i ka bonya fo ka se n filɛ ka bonya hakɛya minnu fɔ nin ye bonya damatɛmɛ kojugu ninnu walima bonya kojugu ninnu i ka se olu ma i ka ɲini kuma bɛɛ i farikolo a ka dan hakɛya ɲuman na walasa i k'a faamuya halisa n bɛna misaliya damadɔ ta i bɛ se ka minnu jateminɛ n'i y'o calcul kɛ i yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ i yɛrɛ giriya i farikolo bonya hakɛya n'o ye min ye i yɛrɛ bɛ n'o dɔn i bɛ n'i ka IMC dɔn n'o ye i ka indice masse corporelle ye i bɛ n'o dɔn n ye a fɔ yan nɔ n k'a bɛ kɛ nin cogoya la o jate dɔnni n'an ye misaliya ta exemple voilà donc n bɛ misaliya ta voilà n bɛ misaliya ta n'a sɔrɔ e bɛ ka ne lajɛ n'a sɔrɔ e ka giriya walasa n'a sɔrɔ e ka giriya ye an ka jate n'a sɔrɔ e ka giriya k'o ye n'o y'i ka poids ye n'a sɔrɔ o ye 65 kilos ye n'a sɔrɔ i kilo o y'i giriya ye n'a sɔrɔ o ye 65 ye ani fana n'a sɔrɔ i janya n'o y'i taille ye n'a sɔrɔ e taille o ye 1m60 ye o ye 1m60 ye n'a sɔrɔ nin ye taille ye e bɛ ka IMC calculer cogo di n'o y'i ka indice masse corporelle ye
il y a IMC ta IMC indice de masse corporelle donc il y a grille ta no 65 il faut diviser il faut cla il janya ou on a flala donc on peut 1,60 m au carré 1,60 m au carré Hollande 1,60 m au carré, oui, 1,60 m, 1,60 multiplié par D. Il faut qu'on a flata, oui, 3,2 ma. Hola, et ka Janay, Anika Gria, au donné qu'on fait. Il vient à Gria Inta, Noé 65 y. 2000 au cla 3,2 là. Nous jatege, au binabe 20,31 au bina beoma donc 20,31 wa ira ka fo e ga IMC o de 20,31 no yumuga ani bisaban kili ibo laje nosro o be ni min konnana ni ata laje iba ya ten kono kada ga mandogoni tan segini dure na ma mandogoni 18,5 ngani ni naje iba ka fo be point normal konnana point normal abin konnana kata 18,5 kana 24,9 la no ye tan segin dure kana mugan nan konotona e ka mugan an bi saban kele o bo konnana no so e mugo mi ni o ba ira ka fo ko e bunya ha ya kan bashi fo itola ne misala fo le wala sai ka famya ngamina misala flana fanata alsa wala sai ka famya anga misala flana na aminota voilà misala flana même misala flananta misala flanana na soro egria no ye ipoy no ye 140 kg voilà 140 kg et mo ko ka bugo se voilà 140 kg na soro egria oui donc e ka janya oui 1,60 m toujours ambe alsambe misalata 1,60 m ka wala sa ga famia jona donc 1,60 m 1,60 m. Voilà, et la IMC. Voilà, donc et la IMC, niveau jate. Et la IMC, niveau jate, et bien 140 ans. Kokla, il y a un flala. Nous 1,60 m au carré. Donc, il y a 140, il y a kilo keme en kilo binani mon griaoui voilà il faut au cla il jenya nyona flala voilà ni au cla il na 43,75 il no de soro 43,75 il no de soro voilà il na e ka fo e ga IMC il no ye dume de kono ni bela il na e ka fo aten kono aga chanin bay ibna ifo ya nodi waira aga chan nini bay abe bina ni sanfe anya fo ni MC na yela bina ni sanfe okoro waira ga fo bonya ke la fo ga damateme na o le obese morbide o man ko sebe kada ko lo chama ne bole ba fo mbora ko lo mun fo e 600 no modo ya famia maintenant misal laba no misal sabana mino dima al sa figa famia misal sabana mino fie voilà donc quand même misal sabananta exemple troisième exemple misal sabana mbota nasoro e mo jalamane ka fo ki gria no yipoi ko oyi kilo binani anduri voilà o chamana mo yumuso de la ko sebe voilà donc maintenant kilo binani anduru voilà kilo binani anduru nasoro e gria oyi ngai janya oyi 1,60 m alsa ma ga 1,60 m na wala sa ga famia oyi 1,60 m carré voilà oyi 1,60 m donc 1,60 m wala bi ga gria ibota alsa no il y a 45 kg et wota voilà donc 45 kg no il grilla il au cla il gêne on a flala no 1,60 m au carré voilà wala ni ota grilla no 45 kg il au cla 3,2 donc no bébé janya on a flama voilà
n'i y'o jate bɔ e bɛna 14 ani 6 de sɔrɔ 14 ani 6 i bɛn'o de sɔrɔ i ka IMC bɛna bɛn 14,6 ma o la ne y'i ka IMC in lajɛ i b'a ye k'a fɔ e ka IMC a tɛ nin si fana kɔnɔ i b'a ye i ka IMC an y'a fɔ ko ni IMC n'ale dɔgɔyara ni 18,5 ye n'o ye 18,5 n'a dɔgɔyara n'o ye o yɛrɛ ka fɔ i fasalen don mais e ka IMC o nana bɛn 14 ani 6 ma donc 14 ani 6 o bɛ yan yɔrɔ kɔnɔna de la o b'a yira k'a fɔ k'i fasalen don n'i fasalen don i kana to so i ka wuli k'a ɲɛɲini mun de bɛ k'i fasa i ka taa dɔgɔtɔrɔso la sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ k'a lajɛ kun min y'a to i bɛ ka fasa n'a sɔrɔ ni bana de don o ka ɲini k'o dɔn n'a sɔrɔ ni bana yɛrɛ tɛ fana k'a fɔ kun bɛ k'i fasa o ka ɲini ka dɔn walasa i ka bɔ fasali in kɔnɔna na i kana bila bonya hakɛya ɲuman na ka d'a kan fasakojugu a bɛ se ka na ni fɛn caman ye a bɛ se ka na ni jeliko dɛsɛ ye a bɛ se ka na ni kolotugulabanaw caman ye a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛw fana ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'ale ka dankari ka adamadenya la ka d'a kan farikolo bɛ fɛgɛya kojugu fɛn fitinin o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye min bɛ se k'i sɔrɔ min bɛ se ka dankari hali ka adamadenya la o kama nin video in a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan a b'a to e b'a dɔn n'a sɔrɔ i kan k'i ka dumuni hakɛya i kan k'o bɛrɛbɛn walima i kan ka dɔ fara i ka dumuni hakɛya kan walima i k'a dɔn n'a sɔrɔ ni i bɛ ka fasa kojugu walasa i ka kɔn ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka ɲini ka dɔn n'a sɔrɔ min don n'a sɔrɔ video in diyara i ye i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni ne video kura kɛ wagati o wagati i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i k'an bɛn o la sibiri natɔ